Ambe ala tanu ambe ala barkada an lamɛnbaaw an'an lajɛbaa bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan Mali kunnafoni TV an b'a tigiw n'o ye a kotigiw ye an ka foli b'u ye a baarakɛlaw an ka foli b'u ye wa an lajɛbaa cɛman n'a musoman Mali kɔnɔ ni Mali kɔkan an ka foli b'a bɛɛ ye an bɛ diinɛ ka sira kan an welela Mali kunnafoni TV an welela studio kɔnɔ an ka se ka fɛn fɔ diinɛ ko in kan an ka bi thème bi min kan o ye thème ye min nafa ka bon kosɛbɛ silamɛya ani kerecɛnya u kan ka ɲɔgɔn minɛ cogo di n'u selu ka ko kɛ cogo la nafa jumɛn bɛ sɔrɔ a la diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ yan kiri tigɛba o ye Ala ye nka diɲɛ in kɔnɔ o bɛ nafa jumɛn sɔrɔ yali silamɛya ye nafa dɔ sɔrɔ kerecɛnya bolo ka tɛmɛ wa yali silamɛya fana ye mun fɔ kerecɛnya tɔgɔ la a y'a lagosi wa walima a y'a bɔ kɔfɛ wa walima a m'a kɛ Ala ka kitabu jiginnen ye wa kuma an kan ka kuma o de ka bi nka dɔnni do dɛ ani kumakan minnu bɛ ɲɔgɔn na an bɛna dalilu boli sira minnu ka fa tiɲɛ tɛ laada tɛ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min na silamɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kuranɛ de la kerecɛnw fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ la Bible Nouveau Testament ani Ancien Testament aw balimakɛ Muhamɛd Fofana an y'an ka diɲɛlatigɛ daminɛw an y'o kɛ kucala yan fanw fɛ wa an bɛ Bamakɔ yan bi ka fara Ibrahim Jakite kan kuma an sigin bɛ an kan ka fɛn dɔ fɔ lamɛnbaaw ye kerecɛnw bɛ nafa sɔrɔ an ka nin émission na wa silamɛw yɛrɛ bɛ nafa sɔrɔ nin émission in na parce que n'a fɔla ko i ta bon o tɛ bɛɛ intéressé nka n'a fɔla ko ayiwa kerecɛnw ka kitabu yɛrɛ kota o b'olu intéressé silamɛw aw fɔla ka kuranɛ kota o b'olu fana intéressé bon a fila bɛɛ dɔnni bɛ ne na n y'a bɛɛ ɲɛɲini nka bɛɛ n'i ka danaya sira don o ma se kɛlɛ ma o ma se nɛni ma anw yɛrɛ ka kuranɛ bɛ o fɔ an ye bisimilahi rahmani rahim kul kullun ya'malu ala shakilatihi farabbukum a'lam biman huwa ahada sabila sadakallahu alazim mama kalana k'i kuranɛ jigi i ye nin yɔrɔ kala Ala kumana a ko Muhamadu ma sallallahu alaihi wasallam a ko bɛɛ bɛ baara kɛ i ka kɛcogo la bɛɛ de bɛ baara kɛ i y'a faamu cogo min nka min kananen don min bɛ tiɲɛ kan ne Ala de b'o dɔn yɔrɔ n'o fɔla silamɛ tɛ se ka bin kerecɛn kan o la tuguni kerecɛn yɛrɛ tɛ se ka bin silamɛ kan tun parce que e ta tɛ silamɛya ye silamɛkɛ o kerecɛnkɛ e yɛrɛ fɔla ta tɛ kerecɛn ye e bɛ kisi yɔrɔ ɲini na silamɛkɛ in fɔla ko a bɛ kisi yɔrɔ ɲini na bon min y'an bɛɛ da an bɛɛ da an bɛ min kelen la n'o ye Ala ye hali n'an bɛ ɲɔgɔn jɛ kiraya yɔrɔ la nka Alaya yɔrɔ an bɛɛ da an b'a la ko Ala de ye dali masa ye o ko silamɛw ma kul Muhamadu a fɔ i ka mɔgɔw ye n ye diinɛ min d'aw ma fadenya tɛ n ye diinɛ min d'aw ma siya woloma tɛ wa ɲɔgɔn kɛlɛ tɛ aw ta tɛ a fɔ i ka mɔgɔw ye kullun ya'malu ala shakilatihi ko bɛɛ bɛ baara k'a ka kɛcogo la a ye baara kɛ quoi a kana ɲɔgɔn buruja kuma in kɔrɔ ye a kana ɲini k'a bɛ ɲɔgɔn bɔ da la bɛɛ ka baara k'i ka kɛcogo la farabbukum a'lam biman huwa ahada sabila aw bɛɛ ma b'a dɔn min kananen don o kɔrɔ a kana ɲɔgɔn juger a y'aw ka baara kɛ dɔrɔn kerecɛnkɛ i ka baara kɛ silamɛkɛ i ka baara kɛ min yɛrɛ ko o si tɛ
ko chrétien yɛrɛ tɛ silamɛya tɛ k'olu ka laada don e fɔra k'i ka baara kɛ nga aw bɛɛ kɔni d'a ma la ko ala bɛ yen o kuma aw bɛɛ ma b'a dɔn min kisilen don yɔrɔ ni jiginna silamɛw ka kitabu kɔnɔ silamɛ tɛ se ka muru tɛ maa wɛrɛ kama tun n'i bɛ silamɛya kitabu dɔn i tɛ se ka maa wɛrɛ nɛni tun i tɛ se ka maa wɛrɛ buruja tun bon o kuma ni débat bɛ nin kan an bɛɛ bɛna nafa sɔrɔ parce que an tɛ parti pris ye an kɔni ne ye n ka kalan daminɛ ni silamɛya tɔgɔ ye n'o ye bisimilahi rahmani rahim ye parce que o ye ne ka danaya yɔrɔ de ye o tɛ maa tɔɔrɔ o ye ne yɛrɛ ka vie privée de ye nka chrétien n bɛna min fɔ a la o tɛ ne ta ye chrétien bɛ bibili dayɛlɛ a b'a kɔnɔ silamɛya n ye kuranɛ aya min kalan sisan o t'anw ta ye ne ta tɛ silamɛw bɛ kuranɛ dayɛlɛ u dan b'o min na n'u y'a sɔrɔ a kɔnɔ u b'a dɔn ne ye lɛtiri kalanna dɔrɔn de ye bon nin de kɛmɛ ka jamanabaw tiɲɛ ka diinɛ k'i ta ye ka sɔrɔ ala ta de don ala ma dusu kasi yɔrɔ min e ko i bɛ tɛmɛ o kan bon o de ye jamanabaw ci somali tiɲɛna ta de wa ala k'an kisi ala ka mali kisi ne lamɛnbaw ani an filɛbaw ni an bɛɛ ma hakili sɔrɔ fiɲɛ minnu bɛ ka wuli o kumana nin tɛ wuli jamana si la n'a ma ci a bɛ jamana tiɲɛ siya woloma dama bɛ jamana tiɲɛ jango diinɛ ko o kumana jakite an ka walanda bɛ o yɔrɔ de kan o la a b'an lamɛn an bɛna min fɔ n'anw ta don walima ni ala ta don silamɛkɛ n'o y'a sɔrɔ n bɛna kuranɛ aya min fɔ ni kuranɛ dɔ don n'o tɛ e b'o dɔn kerecɛnkɛ n bɛna bibili min fɔ n'o y'a sɔrɔ ni bibili dɔ don ni bibili dɔ tɛ e b'o dɔn ni kalannen don kɔni toujours ko in bɛ kalan de nɔfɛ an bɛna mun fɔ kerecɛnya bolo ma nabilayi isa dɔw ko yezu an ko masiha an ko isa dɔw ko jésus bon o ye i ka kan cogoya ye quoi comme ni arabuw b'a fɔ alahuma ko ala anw b'a fɔ ma ko ma n'i ye filaw ɲininka olu bɛ dɔ fɔ a la n'i ye marakaw ɲininka bɛɛ b'i ka ala tɔgɔ wele i ka kan na i ye kuma faamu wa nka bɛɛ kɔni b'a dɔn bolo ɲɛsin bɛ min ma nabila isa kɔni ye mariyama den de ye o mariyama den min n'an b'o ka ko f'i ye o ka diinɛ ye muhamadu kun o ka diinɛ nana ka taa o ni muhamadu cɛ o ka ca dɛ i bɛ dɔw yɛrɛ mankan mɛn ko san 600 de b'u ni ɲɔgɔn cɛ bon o ye kuma dɔ de ye ni maa min bɛ fɛ ka baara kɛ ni jate min daminɛna n'o ye 1er janvier février kalo 12 min n'an bɛ ka o jatew kɛ a bɛ kɛ maaw kɔnɔ o komi alakira bɛ ci don min alakira ci la 610 i ye kuma faamu wa 610 alakira ci la nka alakira bangena 570 anti 2025 na bon alakira bangena o y'a sɔrɔ 2000 ma se dɛ alakira bangena 2025 jate la alakira bangena 570 san 500 ani san 70 n'i y'o bɔ san 2025 la i b'o jate ye quoi o kuma a ci la 610 o kuma minnu ye jate ta k'a kɛ komi n'a fɔ ko nabila isa ni alakira ci ko san 600 olu bɛ ka kuma ni nin yɔrɔ in de k'a sɔrɔ olu minnu bɛ k'a fɔ ko san 600 don olu caman bɛ yen fana olu bɛ ka janvier ni février olu bɛ k'o bɛɛ kɛ bolisɔnkanw ni kuma camanw ye nka komi an ka débat t'o kan an bɛ janvier de la yanni janvier ka se 31 min tɛmɛna diɲɛ k'a bɛɛ fɔ la min ma fɔ dɔrɔn cɛ i kɔnɔman don ne tɛ kan bɛɛ fɔ la nka an ka walanda t'o kan an ka walanda bɛ yɔrɔ min kan kerecɛn ani silamɛya mali kɔnɔ an ka hakili to ɲɔgɔn na anw mana ni kerecɛnya ye maliyɛnw aw mali den minnu ye kerecɛnw ye aw mana ni aw ta tɛ kerecɛnya ye
ana na soro ye aw don ana de bo an silame o fana on ta silame aye ana na soro ye an don ana de bo am yon yininga o kuma na ni silame mi fe ka chrétien genga bo mali kono walma bi fe ka chrétien ngen yugun to fenyi walma ni chrétien mi fola ko ka bi silame ka bo ala baraka la chrétien rete ko kere chrétien shimana mali ngona ya ko mi silamo neni ka silamo doya ma dernière minute mi ngela mo worofo nga ni kele damne na nyuma me kele kono wa ma chama ba fo ka le islamé lamede parce que chama ne ba fa islamé o adresse de babulo o carte d'identité de babulo o kuma bi obligé abe islamé to no islamé fini ana plaqué aba chi aba image chi na lere jogoyi kuma ka chala minu ba fo bi islamé ala ma fo islamé ya rede nga minu ba fo bi islamé ala olu chama me chrétien goshi kuma be ubu toro ubu neni ni o yini nga kwala koti jani me dia kado ala ma fo ala mi vo imana dusu dine na chugo chugo iti ala kirabo wa etilame wa mo ti ela fanga bi jegela jidu ni aya manzi ke lame kutubala ki ilame misri kono ki lame wajul kerola kando de bida ko qur'ane nete na bolola on mo fuiti la yakuma famo obo o qur'ane o yere yemi fo chrétien la ala kira yere sallallahu alaihi wasallam ala kira yemi fo ko ala o fo ale chrétien na mo de kalansi sa kuma ne ka don islame chaman be sabe ni ku ma kafira bidugu la kwa nga nete islame amma mi fo ni o fo na figidi kafiri di jonguna ngode parce que ni galo da la kira la itachina ni galo da ala la halakila ala ma mi fo chrétien ma kira ma mi fo chrétien ma mali jako islame do de bi ko fo chrétien ma o bilaba muna ni chrétien nge fo la baka dine fe aba ere defa okuma jeni kala fitne jeni kala sababu juguye qur'ana ero fa al fitnatu ashaddu min al qatl akana umiri ma fa lawla de mami ya tasuma bo mami ya fitne wuli o jurumu ka bo ala bolo na ma fa lawye mami ngela sababu ka kele wuli jurumu de ka buka teme minu mi nyogon faaye ni chrétien do yeni fo ba fo ko abeka chrétien supporter bonne islamé de wanye almami de wanye doni badi wa mislamé ni kono wan hal ni ye chugo e ba don islamé image de bena bo oro la islamé do u ba fo ku islamé olu de beka bi chrétien ka parce que kuma do fo chrétien ma ni chrétien o fo ma dongo do jembe wuli bo ala nu mafo o bayro bi yere sa ko kan fo de la qur'ane ye mi fo ala kire chrétien na ngo nyafuye suratul ankabut aya binani ani woro bismillahir rahmanir rahim wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsanu illa allazina zalamu minhum wa qulu amanna billazi unzila ilayna wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahid wa nahnu lahu muslimuna sadakallahu lazim ni ala tay am bangina kan zoro ya misakata la haraka ni aya intuye wati yela ma parce que kira fatula kaba suratul ankabuti aya binani waronako ako wala tujadilu ahlal kitabi akana kitabu tigi nunu soso akanu kele akanu lamisenya illa billati hiya asanu nabi kuma ufe ay kuma ufe ni nyumae o tatnaga dine koroti udo ni bunya di muhammadu ma fo ika mawi ku kana chrétien jineni u kana jifu shineni u kana kuma jugu shita ku segere nubi kuma ufe u kan nyumanvu ye walma u koni ngana foita ku segere ni nyumati fo minu yere tonyo okora me minu yere tonyo okora me fo minu mbina au islamuka ni mi wanyeti dauka aba yere yini hali dugumeneni ni ku ibi kodo kala
aba yɛrɛ défend ala ye diɲɛ danfɛnw danfɛn da ye armement dɔ k'i la i b'i yɛrɛ supporter n'o ye nka maa ɲin'aw fɛ ka chrétien yi ɲɛna dɔrɔn k'i b'a neni ne ala ye silamɛ bɛɛ balo ma wa k'a fɔ k'i b'u dɔgɔya n ye silamɛ bɛɛ balo ma kuranɛ aya bon ne min dusu bɔla k'e bɛ manamanakan fɔ i y'o k'i yɛrɛ ye de i ye kuma faamu o kuma nin ye ala kumakan ye ala ko maa si kana chrétien dɔgɔya kitabutigi ninnu maa si kan'u dɔgɔya i bɛ dɔn mankan mɛn ko ye fɔlɔ kitabutigiw ye e ye kafiri de ne tɛ kitabutigiw bɛ kuranɛ kɔnɔ minnu ko ala ye fila ye minnu ko ala ye saba ye minnu ko isa ye ala ye nka nin bɛɛ fɔlen kɔfɛ ala fɛ ala kelen ka nin bɛɛ fɔ ala tilala k'a fɔ a kan'u neni o tuma na nin ye kuranɛ aya ye mais an ka ɲɔgɔn ɲininka chrétien ni silamɛya yɛrɛ n ko silamɛya fɔlɔ ye chrétien supporter kuma dɔ la chrétien fɔlɔ ye silamɛya supporter silamɛya ye chrétien supporter kuma jumɛn ne tɛ hadisa foyi d'i ma bi dɔ kana i t'i kan dɔn ko hadisa man kɛnɛ min kuranɛ aya d'i ma min ngala n'i ka denwuli don ani i muso furu don o furusiri min ngala misiri la ani i sa don kuranɛ min mi kala i kan m'a bɔ o kuranɛ de kɔnɔ silamɛya ye chrétien supporter cogo di suratu rum o bɛ kuranɛ kɔnɔ tuma min romain o ni persiw ye bolibɔtɔlaw ni tasumabɔtɔlaw ye minnu dan tɛ ala ko la quoi o ni minnu chrétien romain o don olu ye chrétien ye o kuma ni siya fila in de bɛna gosi ɲɔgɔn na sa jamana fila bɛna gosi ɲɔgɔn na jamana dɔ in ye chrétien ye nin y'a sɔrɔ ala kira ka kiraya dila ma Maka a ma taa Madina fɔlɔ a ye dɔnnibaa bɛɛ ɲininka a la nin y'a sɔrɔ kira ma hijira ka taa Madina fɔlɔ a kibaru sera Maka ko bolibɔtɔlaw ye réunion kɛ ko bɛɛ ka persiw dɛmɛ parce que olu de ye bolibɔtɔla an ɲɔgɔnw don alakira fana ni silamɛ minnu dala la maa minnu tugula alakira kɔ olu bɛɛ lajɛlen fana olu bɛɛ fana ko k'an ka chrétienw dɛmɛ ko parce que k'olu danbɛ ala la kira bɛ olu ka ko la kuranɛ aya nana fɔ ala nana kɛ kɛlɛ fila in kɛla yanni kɛlɛ yɛrɛ résultat ka bɔ yan'a kibaru ka se Makan wahayu jiginna alakira kan ko bisimilahi rahmani rahim golibati rum suratu rum ko tiɲɛna ko se sɔrɔla chrétienw kan se sɔrɔla romainw kan olu minnu ye diinɛ chrétienw ye kitabutigiw ye se sɔrɔl'u kan o kɔrɔ kafiriw sel'u la bolibatɔlaw sel'u la ko nka aw silamɛw a kana nin kana aw tɔɔrɔ san dama damani dɔrɔn ne ala bɛna se d'u ma u bɛ se sɔrɔ kafiri ninnu fana kan n'o kɛla n'i ye se di chrétienw ma don min n'u ye bolibatɔlaw a kɔnbanti o don silamɛw aw minnu danbɛ Muhamadu la aw bɛ nisɔndiya o don i ma silamɛya condamné chrétien ka hɛrɛ sɔrɔ la i ma nin yɔrɔ in mɛn nin ye kuranɛ aya de ye i y'a faamu wa bon o b'a yira anw ye chrétien ka hɛrɛ kanu nka n da ka wajulu ni nin émission ninnu kɛla ta maa modèle dɔw fana bɛ yen minnu rebellilamaw don dɔrɔn an ɲɛ tɛ marifa la u bolo nka u ka jugu ni rebelle minnu bɛ kungokolo kɔnɔ ye i ye kuma faamu wa o kuma olu bɛ se ka bɔ ni hadisa su dɔ ye fa dɔ fɛ ten wala o chrétien minnu fɔla o dɔ y'a sɔrɔ olu tun bɛ sira min kan olu tun bɛ tiɲɛ kan bon sisan kɔni komi sisan taw tɛ tiɲɛ kan i ye jahanɛmɛ den de ne tɛ n'a kɔni fɔla chrétien ka ban ne ye silamɛ kɔni ye aw fila la min bɛ tiɲɛ kan n'i da m'i ka silamɛya la e yɛrɛ kɔni fɛ e ka silamɛya de bɛ tiɲɛ kan bon n'i ye chrétien fana ɲininka a fɔla fɛ a ta de bɛ tiɲɛ kan tiɲɛ tɛ fila o kelen dɔrɔn de don bon u b'u n'o gendarme couché minnu n'o bombe minnu placé min kɔn k'i hakili dayɛlɛ u kana don n'i ye o kɔnɔ quoi i ye kuma faamu wa u kana don n'i ye o kɔnɔna na o kuma na sisan silamɛw condamna ko olu tun bɛ fɛ chrétienw de ka se sɔrɔ o t'o ye wa bon o kuma na chrétienw fana ye silamɛw dɛmɛ min komi silamɛw ye chrétienw dɛmɛ sisan nka chrétienw fana ye silamɛw dɛmɛ kuma jumɛn n b'o yɔrɔ fana f'i ye
diinɛ in tɛ ya an ka diinɛ in tiɲɛ fɔ e ta tɛ o n'i bi diinɛ o diinɛ na i ji ye k'a tiɲɛ fɔ mɔgɔw y'o faamu mɔgɔw m'o faamu e ta tɛ o parti ɲini tɛ o k'a fɔ ko élection no walima k'a fɔ ko o tuma na ko campagne wulilen don diinɛ t'o ye o a sɛbɛnna cogo min a fɔ ten dan ye o kuma i ta tɛ ala de bɛ se ka maa kunna jɛ ala de bɛ maa kunna goya jahanɛmɛ dala ala fɛ don min i kun tɛ yen ala m'a sara i la o don wa alijana fana dilanna ten cogo la fana a sɛbɛn bɛ cogo min a fɔ ten nka ka taa nkalon nɔrɔ silamɛya la fo ka taa silamɛya yɛrɛ nege bɔ fo k'a kɛ n'i ye mugu ci maa na bi dɔrɔn bɛɛ b'a dɔn kerecɛn maa ci a la se ka maa jugu dɔ yira ten ko ye silamɛ dɔ ye k'o de y'a fa wa n'i y'o ɲininka fana o b'a fɔ a faali ka ɲi o kuma o kɛlɛw de bɛ kɛ jamana in kɔnɔ diinɛ kɛlɛ kana don jamana in kɔnɔ misiriw bɛ selila maa si ma misiri datugu wa n'i y'an kɛtɔ ka misiri datugu an silamɛ damaw de ma bɛn a la ne tɛ kerecɛn ma misiri datugu ya fɔlɔ anw yɛrɛ minnu b'a fɔ k'an bɛ diinɛ wɛrɛw an ma tila an yɛrɛ la fɔlɔ jango ka fɔ an bɛ se diinɛ wɛrɛ ma ça fait ko min ka kɛ nin waati ninnu kɔnɔ silamɛ hakilima bɛɛ n'i sigi k'i ɲɛ da fenêtre la a conséquence a akiba wallahi n'a nana fiɲɛ t'i to o kuma ni an bɛ min fɔ maaw ye an k'o fɔ ɲɔgɔn ye bon maa caman de bɛ anw ka diinɛ in na anw ka silamɛya in na u yɛrɛ présenter kuma man ɲi u da olu yɛrɛ man ka kuma fiyewu maa dɔw yɛrɛ de kumabaliya ka ɲi bilahi mo exemple fitini d'i ma ne ye directeur de ne ye promoteur de madrasaw bɛ n bolo hali madrasa 2 ni 3 tɛ a bɛɛ bɛ Bamakɔ kɔnɔ yan écoleso bɛ n bolo hali 1 tɛ o bɛɛ bɛ Bamakɔ kɔnɔ yan nka yɔrɔ dɔ bɛ yen fo haut conseil n'o ye Mali ka diinɛ ko sanfɛla ye olu kan ka normalement misiri o misiri olu kan ka kuma imama maaw fɛ imama maaw fana ka imama n'a fɔra imama misiri o misiri bɛ sigida la a bɛ alimami de bɛ imama kɔnɔna na o kuma ni haut conseil kumana imama fɛ imama fana ka kuma a ka alimamiw fɛ o kuma alimami o alimami kana sɔn bɛɛ ka wajulu k'i ka micro la parce que maa dɔw bɛ yen u lamɔcogo yɛrɛ de man ɲi bon n'i ko olu ka kuma jama na o bɛ bɛɛ daji bon e k'a jateminɛ anw ye madrasaw de ye i kɛra faranko arabu ye o walima i kɛra madrasa kasɔ ye o o kuma anw kɔni ye madrasa de ye den caman bɛ dutigi caman bɛ Mali in kɔnɔ yan ni min kɛtɔ ye k'a den don madrasa la a sɔn tɛ den min ye a b'o de don madrasa la nka lamɛn dɛ n kan tɛ silamɛbaw ma minnu parce que komi silamɛ ɲuman man ca tun ni ye min kɛtɔ ye k'a den don madrasa la dɔrɔn a dan tɛ den na f'a dɔw yɛrɛ ne ye promoteur de ye a dɔw yɛrɛ bɛ n'u d'a ma ko bon k'an taara n'a ye école la ko école banna k'a ta ko parce que ko hakili in ma sɔn kosɛbɛ ko bon ko komi kuranɛ ka ɲi hakili ma an bɛna kalifa aw ma komi anw fana mago tɛ dɔ wɛrɛ la kalo sara kɔ ni kalo sara in sɔrɔ la hali ni a fɔlilama dila anw ma anw b'a sigi ba sanfɛ i ye kuma faamu wa a bon o den modèle lamɔnen ten ka se 5 ni 6 ma ne tɛ dutigi caman bɛ yen nafigi de ka ca an ka jamana ninnu kɔnɔ ne tɛ kerecɛn ɲuman man ca silamɛ ɲuman man ca o kuma na o silamɛ jugu modèle a b'a den fɛn fɛn lajɛ n'a sɔnm'o ye k'o bɛ se ka kini d'ale ma sini a bɛ t'o bɛɛ don écoleso la sisan nka a siga bɛ min na dɔrɔn a b'a fɔ k'u ko madrasa yɛrɛ ka ɲi a ma ko kuranɛ min bɛ kalan k'o ka ɲi a hakili ma o kuma o kɔrɔlen ye n'o kɛla yɔrɔ dɔ alimami ye walima n'o kɛla yɔrɔ dɔ wajulukɛla ye o bɛ bɛɛ daji n k'o bɛ bɛɛ daji o kuma na an bɛ ɲɔgɔn dɔn an yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn dɔn n bɛ fɛ ka min f'i ye walayi mais e ka yɛlɛ tikitɔkiw ka yɛlɛ réseau ninnu sanfɛ i bɛ karamɔgɔ dɔw kumatɔ ye e yɛrɛ b'i ɲɛ tu f'i b'i den ka bɔ jama cɛ la f'i b'i den k'i ka telefɔni fa parce que e yɛrɛ bɛ se ka karamɔgɔ kɛ in ye i b'a ye nin ye lagalagatɔ yɛrɛ yɛrɛ de karamɔgɔw sigila réseau sanfɛ olu bɛ k'a fɔ ko kira nana namasa 100 don olu ma o bɛ fɛ k'u ka walijuya présenter diɲɛ bɛɛ ɲɛna karamɔgɔw yɛlɛ réseau sanfɛ olu ko olu bɛ to ka taa kana de u bɛ taa lahara u bɛ na u bɛ taa lahara u bɛ na u bɛ taa lahara u bɛ na an ka karamɔgɔya yɛrɛ bɔ a la est ce que nin kunkolo ka kɛnɛ jalamugubaw meleke m'o kan wa maaw tugu m'a kɔ fana koyi a fɔra n'a ka faniw don olu n'u ɲɔgɔn mɔgɔ modèle n'a fɔra k'o bɛɛ bɛ diinɛ min karamɔgɔya la nu o kan ka tɛntɛn tɛmɛ ɲɛmisɛn na bon an mago bɛ yɔrɔ min na
silamɛ a hɛrɛ kan ni chrétien ye nye suratu rum fu yi wangala ka yiri la fana la ko ngana kuma jugu fuma ni be nga qur'an ko lodi hanni nantara hadisa wala ni bini kando ke mazhabu me malike mazhabu ko be ka boala anga titiri fonze no yanga qur'an ko ma shi kana chrétien ni aya fo bon hanna ma so nga kiratama bo anga ala ko ni nauka ala embe kili wa ilahuna wa ilahukum wahid aha ano kala bekili aw dana nga kiray nawo amada nga kiray nawo nahnu lahu muslimuna aw kun wa ala kelemi be on damo la ngame kan yere duma yoro o islamé ni ngi mana ke islamé dine ko ne yoro ti son kelema o ti son ma burujama o ti son ma mamtu chema bo islamé o kidala ka konda ko hali ala kunga oro ka kele jawla buli botola ka bon amina leje sisa yele chrétien fala islamo nyuma ya kuyewa anga mal islamé ani mal chrétien olu ka misen quoi ne bi fo profonde kono sisa mi fo ko indamine sursi mi fo ko indamine oro de la sisa amande on to ko dala minu na koni mi fo yini sisa bo yele chrétien fala islamo de mewa ma fi parce que kira ye magan sigi damine kani akela kira ye magan ngono a geleyala bolo fadi on tika toy maganga o tika toy uba aneni uba dogaya minun tugula ko bu neni ubu buruja a geleyala ka geleya ala kira muhammadu kando aka ma do ma minun tugu mako ko sisa anga ay yereke aka ta jamana wera wala aka ta yoro wera wala ala bukila ka anfara nyogonka nabi islami nga wallahi nyengale ala la nini me ala mi mbolo geleya mimi kana auka parce que kira be mado kira udo bi maudo mado be se kulo kele koro se kulo fula koro geleya ka sero do mando hani mona bi na kin okuma ala kira e jendi aka islami uma islami kunfolo uma ko ni mimi taro mi okataye ka me o me ala ba anfara nyonga kuma silamo yi nyogo nyini nga amitami kira yi kungulo korota yi kungulo shulu akwa ita ochopi arabu ba fon ko habasha kaita ochopi ko ye masake chrétien mi no abi hine aitai mungela olade shetan ani muso duru ni o fara nyongo te mo tan duru ya kira ka saba girma matan duru matan nani tan duru la kira yere de muso ye rukayatu na che usman sayyidina usman be usman ado ngo matan duru mi mbolla ka bon magani kira kwa yereke kira de muso na che no e usman ni kira de muso rukayatu ye ani ka fara matan saba ngani abe fara nyonga matan duru chetan ani muso duru ay tariku islamia belaje u bolla ka ta ochopi fama umara chrétien ni umara kira demso chrétien ya mara okuma jeni misaka chrétien ni jien la bayina tu e ka kira demso ana burange no ye kira demso che o te kira burange wa chrétien umara kira ka konfo folo mi mbola maga chrétien ni umara wati sele olu segila kana parce que unana ochopi yevini magan vitikile o unana ye eske anga segi sisa sema so anga mogoy hakili soro unale kele jugana tu kafiru kuti muhammadu toyi kira kila ka fuye kwaita abolero mi aitaye chefula la mafia matandurwa bo chefula na ma bishegini saba ani musota ani shegi ma keme ani makele ni afara nyonga deuxième convoi kira ku blaka ta ochopitu chrétien ngala ku mara kafiru ye chi ma flechi kele to ko amru bun amaratu bunil walidi okuma kafiru yo chi ku kata fo chrétien yi no ye najashi ku kata fo ai ko chiere la kibika ma aminu maranga ma geno do kone ta halu yere bika do fa ko dinema obika foko isa ti ala de obika keta obika fota okuma obi feka islam ya momtuchi koma aya minu njigina isa ka kola
kuranɛ kɔnɔna na kafiru yɛrɛ kɛla k'o lɛtiri sɛbɛ k'o aya sɛbɛ ka t'o de chrétien masakɛ ma n'o ye Najashi ye k'i ka maa ninnu gɛn parce que o bɛ ka nin fɔ aw yɛrɛ ka diinɛ ma chrétien masakɛ ye u lajɛ Magan bonya de b'o o don Éthiopie ni Magan ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ko n'a fɔ jamana kuntigiw bɛ ɲɔgɔn bonya cogo min nka a m'i miiri bonya in na dɛ a m'i miiri teriya in na dɛ a ye silamɛw ɲininka aw ka kira ye mun fɔ a ka kira min cilen don silamɛw ka représentant o kuma na o ye kuranɛ yɔrɔ dɔw kalan o kuma na a sɔrɔla ko o lamɛn ka tila ka kafiruw ɲininka ko o kuma na aw ko an k'u gɛn o kuma na o bi ka mun kɛ aw la o bi ka mun fɔ aw ma ni aw ko k'u ye nin fɔ anw kiricɛnw ma ninnu ka kuma n'anw ka kuma ye komi a bɛɛ bɛ se ka don miseli wo kelen fɛ silamɛ ninnu ka kuma ani anw ka kuma hali ni diinɛ kelen tɛ a bɛɛ bɛ don miseli wo kelen fɛ bon teriya min bɛ ne ni Magan cɛ ni an bɛ fara nin k'a kan n di ninnu labila fiyewu bilahi chrétien roi chrétien jamana kuntigi n'o ye chrétien faama ye ale de ye kira denmuso ni kira ka maaw mara don min Magan ma se k'u mara an bɛ girinna ka taa Magan min kɔnɔ bi o kuma anw ma miiri o hadisaw la anw ma miiri o tarikuw la anw bɛ se ka chrétien kɛlɛ alakira ma kɛlɛ min kɛ chrétienw na chrétienw ɲanen filɛ alakira ma alakira fana ɲana chrétienw ma wa i bɛ kuranɛ bɛɛ lajɛ k'a fɔ a ye chrétienw kɛlɛ n'a yela k'a ye chrétienw kɛlɛ a y'u fa n'o bɛ kuranɛ yɔrɔ kelen walahi n ye n gale ala la n tɛ wajulu kɛ tun chrétien tɛ dɛ hali kafiri politiki k'a fɔ k'i k'a ye dɔrɔn i k'a fa n'o yɛlɛ kuranɛ aya kelen an tɛ wajulu kɛ tun ni docteur bana banabaatɔ la a bɛ kɛnɛya cogo di docteur ko ale ɲɛ tana ye banabaatɔ ye ne hakili la docteur bɛ na banabaatɔ de nɔfɛ hali banabaatɔ bɛ kuma minnu fɔ a t'olu jate a bɛ den mansa na i ta den ka ko bɛɛ ma n'i bɛna fura di den ma den b'a kɛ kasi ye den t'a ɲɛ ko n'a tiɲɛ ko dɔn den mansa bɛ ban a la o kama wa a tɛ ban a la o kama wa docteur tɛ ban banabaatɔ la o n'an bɛɛ kun ka ɲi kira bɛ na bon min fɛ ka min f'i ye sisan e ma chrétien ni silamɛya ye ɲɔgɔn kɔrɔ silamɛw condamna ko ala ka chrétienw kɛ ka se sɔrɔ ka silamɛya daminɛ kuma bon chrétienw fana ye silamɛw mara fo siɲɛ fila bon o kuma i bɛna ye sisan o kuma na o waati silamɛya de ye tiɲɛ ye wa ou bien anw minnu bɛ k'a fɔ a kan'u ka ji min a kan'u kɛ tan a kana fɛn d'u ma a kana fɛn feere u ma a kana don ta ɔhɔ ou bien kira kura dɔ de nalen don bon n'o nalen no an t'olu ka diinɛ na n bɛna kuma dɔ f'i ye k'a dɔn ko chrétien ni silamɛya ala ye min fɔ kuranɛ kɔnɔna na a ko chrétienw silamɛw ayiwa bɛɛ ka baara kɛ ne ala minnu k'u ye chrétienw a ye suratu bakara dayɛlɛ minnu k'u ye chrétienw ye minnu k'u ye juifs ye minnu ko nin ayiwa ni min kɔni dala ne ala la ka sɔn ne ala la o kuma na i laban ka ɲi o kuma kɔrɔ ye jumɛn ye ça fait silamɛ ti bin chrétien kan chrétien ti bin silamɛ kan ne kɔni ye muhamadu kɛ kira ye siga t'a la min dalila min ma dalila o nka o tɛ chrétien kɛlɛkun bɔ o tɛ yahudiya kɛlɛkun bɔ a y'u ka dumuni kɛ nin ye bɔmu dɔ jigitɔ ye tun e bɛna maa min furu o e bɛ se k'o kɛlɛ ala k'i ka maa min ka dumuni kɛ o e bɛ se k'o kɛlɛ na n ko yɔrɔ f'i ye tun suratul maida aya 5 bismillahi rahmani rahim alyawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu allazina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum sadaqallahu al-azim suratul maida aya 5 hani chrétien kontra ni feti miye akana halakana kini tobi ado chrétien mi feti ke dungo do halakana kini tobo o e bidayo chrétien fetu kira nanu sore kira tarakutu e kira ma fe mi vo ni aw ya fa ma go tawla taranjen wa donata bola taw ngo kira bangena ka taranjen nun to sina
nlamɛ dɛ wallahi nlamɛ ɛmɛ kira k'a faso bila kana se sisan ma san 1400 ni dɔɔni bon kira nu fatula kira bangena ami 2020 ami 2025 mina kira bangena 570 kira nana sɔrɔ date in bi kira fatula 610 astaghfirullah kira ye 610 a fatula 633 kira bangena 570 kira ka kira ya dila ma 610 kira fatula 633 kira ma min fɔ janvier no février ma aw bɛna fa wuli anw na yan kuranɛ ye boli caman tɔgɔ fɔ a da ma se janvier boli ma a da ma se février boli ma aw de bɛna fa wuli anw na yan bon aw bɛ kitabu min kan anw t'o fɛ wa anw mago t'o la n'o y'a sɔrɔ ni jate in kun ma kɛ ala kira ɲɛna bilahi anw bɛ se k'a kiyasu k'a jate minɛ cogo dɔ la k'a pese nka kira nana sɔrɔ yen ka taa k'a to yen o tuma na n'an ko kan olu ça fait quoi i bɛ maa dɔ yɛrɛ kuma cogo i b'a jate minɛ a sirannen don dɔrɔn de ne ta a bɛ fɛ ka min fɔ i b'a dɔn quoi n'i y'a k'a sago ye a tɛ fɛ ka chrétien yɛrɛ a ɲɛ na quoi k'a sɔrɔ ala kira donna madina don min na a ye chrétienw wele ka yahudiyaw wele ka bolibatɔlaw wele ko bon ko sisan madina kɔni ye madina ye ne nana o sɔrɔ yan nka an ka convention signé an ni ɲɔgɔn cɛ ni maa min nana ne muhamadu nɔfɛ madina yan a y'i fara an ka o tigi kɛlɛ ni maa min nana aw chrétienw nɔfɛ ne muhamadu bɛ fara aw chrétienw kan ni maa min nana aw bolibatɔlaw nɔfɛ madina kɔnɔ k'a b'aw kɛlɛ madina kɔnɔ min fara aw kan parce que o fara ɲɔgɔn kan tɛ diinɛ ko ye o ye ala ta aminil madinati madina garantili an faso kana ci nka ne muhamadu bɔla ko n bɛ taa kɛlɛ min ɲini a tɛ fara an kan ni aw yɛrɛ bɔla k'a bɛ taa kɛlɛ min ɲini maa tɛ fara aw kan nka ni maa min nana k'a b'an dɔ kɛlɛ madina kɔnɔ an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'o tigi kɛlɛ an t'o kɛlɛli kɛ diinɛ ko kama an b'o kɛ faso ko kama ala ni maa dɔw bɛ fɔ k'u ka faso ci k'olu b'o muhamadu ka diinɛ na a dɔw yɛrɛ fɛ ka kuma min fɔ o tɛ se k'a fɔ tellement a b'u gɔnɔ na nka a tɛ se ka bɔ da la o bɛ se ka n'a fɔ ten hali an tɛ se ka kuranɛ kalan tun hali an tɛ se ka hadisa kalan tun hali an yɛrɛ tɛ se ka kuranɛ kɔrɔ fɔ tuguni o tuma e bɛ fɛ ka kuranɛ kalan cogo di sunkalo tɛmɛnen i ye tafsiru kɛ i ka juma misiri la i bɛ kutuba kɛ o tuma e bɛ fɛ ka kuranɛ kalan cogo di a ye maaw fa wa ne tɛ e ye kuranɛ kalan k'a b'a ka misiri kɔnɔ maa ma fɛn f'i ye nka e ka n'i jɔ mikoro la ko hali an tɛ se ka kuranɛ kalan tun i bɛ kuma na kuma donsow de fɛ i dɔgɔ bɛ tuni min na dɔ de y'o tuni dilan ni kalancogo wɛrɛ bɛ kuranɛ na ko hali o tɛ se ka fɔ e k'o fɔ an k'a ye yanni faamaw k'u sago k'e la ne yɛrɛ fo fana bɛ na min da e kan i b'a la fa de wuli b'i la wa n'i bɛ fɛ ka na ni diinɛ kɛlɛ ye diinɛ kelen tɛ yen juguya kɛlɛ de bɛ yen ne tɛ muhamadu ni yahudiya minnu y'u ka ɲɛnamaya kɛ madina kɔnɔ ne b'i ɲininka o n ko muhamadu bɛ fatu don min a ye kitabutigi bɛɛ ɲininka muhamadu ka gilet pare-balles a ka nɛgɛbileki a bɛ taa kɛlɛ la ni nɛgɛbileki min ye a don dumuni t'a bolo a taara o di yahudiya dɔ ma ko nin minɛ i ka dumuni dɔ di yan n'i ye wari sɔrɔ min na i ka wari d'i ma ka n ka nɛgɛbileki minɛ garanti muhamadu fatula ka sɔrɔ o wari in ma sɔrɔ silamɛw de ye wari ta betul mali la ka taa kira ka nɛgɛbileki barikama in minɛ ka yahudiya kɛ ka wari d'a ma a ye diɲɛ bɛɛ ɲini o la sufi o wahabiya o ansari o diɲɛ taabolo bɛɛ tijaniya o kadiri an bɛɛ bɛn bɛ nin kelen kan bon ni juguya kun bɛ muhamadu kɔnɔ ka se kitabutigiw ma o ni kɔniya kun bɛ muhamadu kɔnɔ ka s'u ma o muhamadu kun na taa garanti kɛ diinɛ wɛrɛ maa fɛ bon muhamadu ka bɔ kɛlɛw bɛ ka kɛ kɔfɛ nka muhamadu ni yahudiyaw yɛrɛ bɛ madinɛ kɔnɔ muhamadu ma foyi k'olu la i t'a dɔn maaw de bɛ bin silamɛya kan ne tɛ silamɛya tɛ bin maa kan bon kuranɛ ye mun fɔ an bɛ k'an munumunu ninnu minnu kɛrɛfɛ n'i ye sɛgɛn an bɛ muru turu la ko silamɛya tɔgɔ kuranɛ ko ni kerecɛn ye dumuni min d'i ma fɔ n'o y'a sɔrɔ ne ala ye dumuni min haramuya fɔ ne tɛ ni kerecɛn ye dumuni min tobi walima a ye bagan min kantigɛ n lamɛn dɛ yɔrɔ aw b'a fɔ ko n'an bɛ sɛ kantigɛ walima saga kantigɛ k'an ka fɔ bisimilayi an t'o fɔ wa ala ko ni kerecɛn ye bagan faga cogo o cogo la déjà ye bagan faga e m'a ye a bɛ k'a faga boli kan kerecɛn yɛrɛ tɛ boli bato n bɛ ka i jɔ n bɛ fɛ ka yɔrɔ dɔ de fɔ i ye an ka ɲɔgɔn faamu
bamanan mi boli bato cogo min chrétien y'o ka kira kɛ cogoya dɔ de anw silamɛw m'o faamu i y'a faamu wa ne tɛ k'a kɛ comme n'a fɔ bamanan mi boli sɔn cogo min chrétien t'a sɔn ten quoi n bɛ fɛ k'o de f'i ye quoi olu yɛrɛ ka bibili b'i boli kɔn i y'a faamu wa bon ala ko ni chrétien ye bagan min kan tigɛ k'i k'a dun ni chrétien ye dumuni min tobi ka d'i ma silamɛ a dun wa ala ma dɛw ma dɛ والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين اوتوا الكتاب من قبلكم ako aba islam muso furu chomi ni e chrétien muso sora furu e kana mami furu e so ko konia anga loi ala ko chrétien muso adaga me islam ya kafu konia bi mi iba tablo ko de be dro e man ta fam ne me ta fam o man sala la hara kiribitike e te ala ye ne re te kire o kuma déjà amuso adem so furu islamé ke chrétien muso furu aka dominike ene man fa vero manu o domini to be ka de ma kuma me ke boke ça fait me fa mi vie équipe de be mali kono équipe anti dine ko la de dine ma mancha mali kono de ne ma fati de nga dine ma ni adake ma o ke me tekelen zora la équipe benika fanu ni min gulela dro tobi ha Allah abana wala amita tedi nete kurane kota de kurane ko ika ma min furu koni abi mi koni ati jugu abi mi jugu ati ni tabulo ko do na sala ne alama mi critique yoro ne chrétien muso ko no furu itsa o kaki jana bako itsa fa ga seli jita ka seli o ta ga dina yo wani dimashi sala ta ga église la itsa la balola o furu yoro doro de be ne te dine ko yoro teo bo ala sonoma nay min kanji ka di mangadu amiga pressure uduya tijaniyo kadiriyo wabiyo ambebe ka to sheyimiya ayon yin ngo o daga no daga bali ala la bon mina yoro min vie ka famu silamo ya ke chrétien yi kira yere kudu chrétien fala ya ke kira yi bon an yo kitabu kalanga ba mana kan shi te wuri jinya la baina kira fatule ko kan mo go bola o e farali ni juya ni jamana chidi mi chrétien dongo jugo billahi mina émission do taya nti foi fo akono Matthieu ko chodi Luka ko chodi Marka ko chodi billahi Barnabas ko chodi mo di makwa okuma na mina mi vie nie ni mbedo tabolo la ala ere fendo fo chrétien na ay bodani do di chrétien ma akwa nya bi nye tabolo la anga bi émission mi dine fle ni yonche anga ben kwa nanzela la harakiri katike parce que on sega i musofu on zila mo bisigi musofu i de musofu am sigi ka dumini du i ka fenga ndigala mo du no boli patula ka fenga ndigala anto du boli patula de muso anto fu yoro oye anti boli patula yere o ko ni ndaye aniti na bola sigi nyoyana aniti nyonzoro batoko fanjila nga chrétien mana min kandige an mo du o ba ira ala fe o jeledo bo chrétien muso chrétien de an mo furu ala o boda dama ko noya ngone wajulu kala do mangame ko manga ketuguni ko parce ko ya soro ko muso ko mange ku islamola ngi jana me dedi jana me dedi ko la ka teme subhanahu wa ta'ala reka rebi ka ala ka luwa wuli fauli mela wa mali fama ki hakili to dine nuna ka foko dine ti ko ka wolo ma nyonje awere nyetala dine nyamo yonzoro Europe me ku benana folo we bironi damaye okuma ni jamana dilo lumanu ni mali fama mi nyeda finetre ka flelike ni mi nwa bi kono shitemo kafo obi ka ke tola chomo ka ko lu fana dati no mi mine dro no bola dro te kuma tu
nous e mi mine doro no bola doro te kubatu no manati no mana troisième pochon na wallahi ami malike Sierra Leone parce que ni fait ko fenve be kuma ko de ni yera do kuma toye ere mi makalam fi ba fo est-ce que ni e juin de mi ka yele si jo kono wa wala man ye fengele me de keta est-ce que arama de yera bi ni fo wa abai afwa da ke manjala ka teme na se vla ko herabi shi herabi kli oh nga o kana sta se mali point wuruju angana toni na ikadine ni ndagale no ni haram yale no yi kunwe nga dine were ma affronteli no falata ya sebe en fla de kemeka yonda fade hali mali yere kono yake eni ko islameo joro ka bo mali kono chrétien joro fala ka bo mali kono parce que sans frontière nunu nan jolu bana minu mi ka kurwa ke moblika kay do an no fe abeno wori bi bo makanwa o wori be bo Vaticani chrétien nga jagawdu ubita bana bato gelonta to ONG o mana na ubita bana bato gele minu takana jolu kula an muso na ande on kana joli kula anika an lado kana ni kuma do bi yala nga docteur solo kan nyo opérer olu na nyo nunu ay ginye be yin ngola financier minu no chrétien nga financier oh ni ko kuma na ka fo kan nyon njugo fo ka ta sa ngana nyon bolo fere nyini angana nyon bolo fesa no kala kiye islam ke manga do mobili kono tu parce que mobili shite mali kono ko mi marki saoudien be alimani ya fam ngini nga jinu ni français we olu nuga église de ka chanu ga misri hali telefoni tega hali monduru ba micro ba mimbi ka fena amada wala akbaru kama ko adabola concert de kama ani ambiance on islamo de gabillahi ala bado wallahi ala kira bado ala kira ni dine waro nyogon bara chomi wala kira jogo de kumi do aka dine na nganeba muruda mi ngana kumana ni mi kiri kara feka muruda okana ala kiga shefa iga sakafa nge ido me arama de fa na ko foka do dine na okuma janeme bi dado mi na ni ala ya donko mate jini ala kumi janeme dawa we alaka décision ne alaka commandement no we tinye sirala alaki ikiga dine ke ala o de fo Muhammadu fane kana chrétien neni kana jifu neni ikle billahi wakira obunya fana aha we ande me fana parce que kira dem so maralu fe kira ere o deme parce que kira ko ala dele o ka uni boni sona on yonzro do mi suratu rumi kono kira ni islamu ga ala dele ku o ka victoire soro wa ala kuma do fo chrétien yaka mo fo si jola ko kenga kuma labaye ni mbomu mafli ya kuma fama wa pionti pushi wallahi tabulo ka chanjie kono nga ala mu fo chrétien tabulo ma tabulo ka chanjie kono nga ala mu fo chrétien tabulo ma suratu al-maida aya bisheki ani aya fla bismillahir rahmanir rahim ولا تجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى صدق الله العظيم عليه مفو أكو محمد تابلو كاچا ينغنو ngani tabolo be mimi au kanu doni chrétien ndo billahi Qur'an aya di kuti parce que on luka ko de kasuru nyona chrétien ele ta fo fenji mai kibo daga le islam yakono ala ko nanga fiye bamana ngana doka na fo ko nye kuma globally fo wala tajidanna akrabahum muhammadu inanu la masurun soro mawaddatan kanu yana lilezina amanu ubina kanu yake mogoye minu ni mani kama ni mani ale kanu alezina kalu ina mausoro minu me mani mani ale kanu doni ma minu ngo ina nasoro akanu ye kirichonye ni tabulo be giye kono mi bi saka islam ya kanu doni kirichono wode kama ala ko anu udem sofu wode kama ala ko kangu ka duminitu billahi Qur'an aya wala ni Qur'an aya di hadisa tede tariku tede ni Qur'an aya di kuni tabulo be mina o ka suru nyona ko ba o kanu kirichono
o de kama ala yɛrɛ sera k'a dɔn de a sera k'a fɔ ko kitabutigi ninnu n'o ye chrétien ninnu o kuma a y'u denmuso furu o kuma i n'u man kan mɛn ko fɛtiw mais ni chrétien kɔntana ko Isa bangena o kuma a bangeni ma diya ye wa an ka ɲɔgɔn ɲininka o la ni chrétien kɔntana ko Isa bangena Isa nun y'a fɔ Muhamadu bangena Isa ko Muhamadu bɛ na ko a ka kɔntan Isa ka mɔgɔw kɔntana ka sɔrɔ Muhamadu tile ma se fɔlɔ o kuma mɛ ɲininka o ni chrétien ni chrétien ni a fɔra ko Isa fana bangena o kuma an bɛ ban ka fɛti n'o ye wa kuma émission wɛrɛ chrétien kuma i k'a dɔn k'a ni silamɛya kuma bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ nka bɛɛ k'i ta kɛ i dame min na n'an sera lahara kiri bi tigɛ min na o émission kɔnɔ yarabi Mali ala ka kisi Mali ala k'a tanga sababu jugu ala ka Mali kisi a ma fitne jugu ala ka Mali kisi a ma an y'o ɲini ala fɛ ala k'o duwawu minɛ sababu jugu ala ka Mali kisi a ma fitne jugu ala ka Mali kisi a ma Mali maa ma bɛ se ka Mali in coro ala ka olu bɛɛ coro maa ma ka laɲini ye Mali ka taa ɲɛ ala ka hɛrɛ kɛ ani olu bɛɛ lajɛlen parce que ni i faso n'i m'a kanu ne t'a dɔn i bɛna taa i ka ko kɛ wali faso min na o kuma wa akiru dawana an bɛ an ka teleso in an b'a ɲɛmaaw fo an bɛ teleso in ɲɛmaaw fo parce que teleso in tant que ni tiɲɛ b'i bolo sira b'i bolo ka kuma teleso bɛɛ tɛ se o la han olu dɔw bɛ siran nka tant que ni Mali kunnafoni TV tant que ni tiɲɛ b'i bolo k'e m'i ta fɔ fo e bɛ ka preuve de bɔ walahi n'i y'a demande u fɛ walahi u bɛ yɛrɛ sɔrɔ o ma teleso in ala ka barika don a la teleso in ala ka barika don a la a baarakɛlaw ala ka barika don wa an lamɛnbaa cɛman n'a musoman ala ka barika don an bɛɛ lajɛlen na wa akiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin